Bon, ko a bɛ dɔw ka laada la, ni muso bɛna bɔ furuja la, u bɛ misiw faga, u bɛ tobi, dumuni tobi. O bɛ sariya la wa? O tɛ sariya la, o ye bidiya de. Ni muso cɛ fatura, an ye min fɔ, fɛn duuru de haramuyara u kan. A b'a yɛrɛ mina ka bɔ fɛn duuru de ma dɔrɔn. Ni dati dafara dɔrɔn, o fɛn duuru dagara ye, a banna. Mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɔ huruja la, mɔgɔ t'i bɔ, i yɛrɛ de bɛ sigi n'i yɛrɛ ye. O fɛn duuru ye mun ye? Fɔlɔ, i cɛ sara k'i to so min kɔnɔ, ou bien k'i to du min kɔnɔ, i bɛ furuja mina yen dɛ. A tɛ daga i ka bɔ yɔrɔ la ka voyage ka taa yɔrɔ si fo ka t'i ka furuja dafa. A filanan, min ye pare finiw ye, kana o don n'i bɛ furuja la. I tɛ pare fini don, mais furuja fini t'a la dɛ. Fini sugu sugu i b'a dɔn, furuja fini fana t'a la, mais i tɛ pare fini de don, ɲa bɛ tɛmɛ fini minnu na, i bɛ olu de don. A sabanan, i tɛ kasa jalan k'i yɛrɛ la, min ye parafɛnw ye, i kana o k'i yɛrɛ la k'i to furuja la, fo n'a y'a sɔrɔ o ye muso, i b'i ka kalobɔ ye. N'i sɛnɛyara ka bɔ kalobɔ la, n'i b'i ko, i bɛ parafɛn min don tɛpa la, joli tun bɛ yɔrɔ min ka, ayiwa, a jɔsi o yɔrɔ la pour ka joli kasa tigɛ, baasi t'i kan i k'o parafɛn sugu kɛ. Sinon i tɛ parafɛn don i yɛrɛ la. A naaninan, min ye masiriw ye, i tɛ olu don, bukuliw, cɛniw, ou bien ka jabe da i bolo la, ka jabe da i senw na, i tɛ ninnu kɛ k'i to furuja la. Duurunan, kana kale da i ɲɛ na. Furujatɔ tɛ kale da i ɲɛ na, fo n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min, furujatɔ muso min, bana de bɛ e ye ɲɛ na, kale dɔ de bɛ yen, o de y'i ka fura ye. Wala sufɛla la, ni bana de bɛ e ɲɛ na, kale da i ɲɛ na n'i bɛ da, ni dugu jɛra, i ka ko ka bɔ i la. Donc furujatɔ, nin ko duuru de haramuyara i kan. I b'i yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ nin ko duuru de ma k'i to furuja la. Ni date dafara kalo 4 tile 10, n'a timira wagati min, donc nin fɛn duuru bɛɛ dagara i ye sisan. O de tɔgɔ ye ko i bɔra furuja la. Donc mɔgɔ tɛ wele, jama tɛ fara ɲɔgɔn kan, dumuni tɛ tobi, misi tɛ faga. Olu ye bidiya, lɛsiri t'u la, laada kɔnɛw de don. Ah, furuja jate bɛ ta, ayiwa, Ala ka kalo de la, Ala yɛrɛ ka kalo, furuja jate b'o de la. Min ye nasaraw ka kalo ye, o fana ye tɛnbihu ɲuman ye, hakilijigi ɲuman don. Nasaraw ka kalo jate minnu filɛ nin ye, dɔnnikɛbagaw y'a yira, mɔgɔ o mɔgɔ ye silama de ye, fɛn o fɛn y'i ka silama ko de ye, i kan'u jate ta nasaraw ka kalo la. I ka jakabɔ o, hali i ka juru minnu b'i ni mɔgɔ cɛ, n'i yɛrɛ b'u sɛbɛn o, donc min ye musow ka idaw ye o, olu bɛɛ jate bɛ ta Ala ka kalo de la, Ala ka kalo dilalenw de la, nasaraw ka kalo tɛ. Dɔnnikɛbaaw ko nasaraw ka kalo jate kɔni, i bɛ se ka ye o la ni darura de ye. Maana an filɛ jamana kɔnɔ cogo min, u bɛ baara kɛ ni nasara kalow jate de. N'i taara faama bonda min na, ou bien i taara papiye dila min na, nasara jatew kɛra i ka papiyew ni fɛnw na, i ka seko tɛ olu la, i ka seko tɛ olu la. Mais ni o tɛ, ko kɛ b'i yɛrɛ bolo de kan, i ka diina ko, sunkalo ko don, hiju ko don, musow ka ida ko don, nin bɛɛ bɛ ta an yɛrɛ ka kalo de ka jate ma, Ala ka kalo. Nasara jate, i kan'u jate ta nasaraw ka kalo la.